Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Hymne national du Mali ni o ye Mali jɔnjɔn ye ko maliden caman bɛ fili ale datugu la k'a sɔrɔ ni ye jɔnjɔn ye min bɛ da Mali ɲɔgɔnna jɛnbaw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan yaasa ka faamuyali sɔrɔ ni fili ninnu kan anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an bɛna olu yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Ni tun ye maa fila ye mun bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ ko nka ni siɲɛ ye Mariam Bagayogo ale kelen kɔni ye dɔnkilida daminɛ ko kura Faransikaw fɛ yen Amadu Bagayogo ale danyalen kɔfɛ Modi Ture ale ye wulikajɔ kɛ a ko la an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye sɛpitɛmburu kalo tile 10 san 2025 an bɛna min walawala aw ye sisan da in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn administratif sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali jɔnjɔn ale min sigira sen kan san 1962 ko ale ye fɛn ye maliden caman bɛ fili min datugu la o kama san 60 tɛmɛlen kɔfɛ mun de b'a to malidenw bɛ fili min ye hymne national ale datugu la ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmaada o fɛ. L'hymne national du Mali ni o ye Mali jɔnjɔn ye ale titiri ni o ye Pour l'Afrique et pour toi Mali ye ale sigira sen kan ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san fɔlɔw ye. Mali hymne national ye ale bɛ bɛn kumasen bakuruba 4 de ma ale ni refrain kelen ni maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn. National de ka hymne national tɛ dɔwɛrɛ o ye Mali fasa ye Mali jɔnjɔn Mali fasa de dɔ ye ni Mali drapeau bɛ yɛlɛ yɔrɔ la hymne national kan ka da o kɛnɛ kan. Tuma dɔ la an b'a ye k'a fɔ maaw bɛ fili refrain la ni o ye takasegi min bɛ kɛ hymne national datɔla kɔnɔna na. O hymne national datɔla an ye kɔlɔsili kɛ ko jɔyɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ maaw hinɛmina yɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ maaw t'olu la tɔpɔtɔla ɲama donc dɔnkili bɛ da i n'a fɔ komi denmisɛnnin mun nana dɔnkilida daminɛ kurakura ye a tɛ sigili ma yɔrɔ dɔn a la donc o kɔnɔna na hinɛmina yɔrɔw b'a kɔnɔ i n'a fɔ i kan k'i kan majigin yɔrɔ minnu na i kan k'i kan kɔrɔta yɔrɔ minnu na olu b'a kɔnɔ i yɛrɛ kan k'i jɔ yɔrɔ minnu na fɛnɛ ka kɛ komi i bɛ ka tasibila kɛ olu fɛnɛ b'a kɔnɔna na. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ saya ka fisa malo ye farafina faso Mali. Dɔw bolo ni fili ninnu ye walew ye mun b'a jira k'a fɔ maaw sɛbɛtɛ u ka jamana jɔnjɔn laseli kow la k'a sɔrɔ min ye a laseli ɲuman ye yaasa maaw ka se k'a ɲɛdɔn ko o de ka ɲi ka kɛ o kama mun kelen pe de bɛ kɛ yaasa ka fili ninnu dɔgɔya. Denmisɛnninw bɛ se ka a bɛ se ka faamuya yɔrɔ jumɛn o de ekɔlisow kɔnɔnaw na denmisɛnninw bɛ yen don o don sɔgɔmada fɛ ekɔlisow kɔnɔna na mɛtiriw ka jantoli kɛ nin yɔrɔ la ni denmisɛnninw m'a kɛ ka ɲa u k'a fɔ k'u ka segin a kan na an y'o kɛ ka caya a ka ca ala fɛ a bɛ ɲɛnabɔ o ni an ka sifinw fɛnɛ olu ka ɲɛnajɛ kɛyɔrɔw la ni yɔrɔ yɔrɔ ni hymne national bɛ da n'a ma da nin dacogo cɛɲumanin na dɔrɔn an ka segin k'a kan an kana maloya a la an kana saliya a la o de la an ka laɲini bɛ sabati.
tiɲɛ do maaw bɛ fili hymne national ale refrain na nka hymne national ale ye fɛn ye min bɛ kɛ sababu ye jamana ka kelenya ale ni jamana danbe ka o yira diɲɛman na. O kɔfɛ yaasa ka se ka gɛlɛya ninnu bɔ a kɔnɔna na ni o ye filiw ye bɛɛ lajɛlen ka ɲi k'a ɲini k'a dɔn Mali jɔnjɔn kumasen mun b'a kɔnɔ k'o ɲɛdɔn yaasa k'a fɔ a fɔcogo cɛɲi na. kunnafoni nasira wɛrɛw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Amadu Mariamu ale olu ye kulu ye mun kɔni ye dɔnkilidaw kɛ ɲɔgɔn fɛ kabiri lawale la nka ka kɛɲɛ ni Amadu Bagayogo ale ka ntanyali ye min ye Mariamu Bagayogo ye ko ale kɔni ye dɔnkilida daminɛ ko kura wa a ka bɔli fɔlɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye o kɛra Faransikaw fɛ yen. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mariamu Bagayogo ale ka nin bɔli ko a bɛ tali kɛ a yɛrɛ ye layidu min ta maaw ye ani maaw ye laɲini mun kɛ yaasa ale ka se ka na laseliw kɔni kɛ dɔnkilida sira kan o de kɛra sababu ye ni Mariamu bɔra ka ye kɛnɛ kan tuguni. Mariamu Bagayogo kɛ ka sababu kɛ min ye a yɛrɛ denkɛ ye o tun bɛ a kɛrɛfɛ ni dɔnkilida ninnu o senfɛ. Modi Ture ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ko ni maanifin ma banani ma i tɛ se ka ban taali ma wa min ye Amadu Bagayogo ye ko ale kɔni ntanyana wa ale ntanyanen kɔfɛ min ye a furumuso ye ni o ye Mariamu Bagayogo ye ale kɛlen kɔ ka sagabondalasigiw kɛ ale ni a ka misimisiw bɛɛ lajɛlen kɛ. Mariamu Bagayogo ko a yera fɔli kɛnɛ ka Faransi jamana kan. Mariamu Bagayogo a ka nin wulikajɔ in ko a kɛra sababu ye min ye kabiri lawale la a bi baara min kɛ ni o ye fɔli ye ka se ka segin o ma. Ala y'a kɛ aw fana bɛ n kɛrɛfɛ o fana ye kuraji diyan denw fana caman nana n kɛrɛfɛ o fana ye kuraji diyan ne kɔni bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ n bɛ min ɲini africains bɛɛ lajɛlen fɛ continuez à faire des bénédictions pour Mariam pour que je puisse aller de l'avant. Amadou est parti mais vous êtes là. Tiɲɛ do Mariamu Bagayogo a kɔni ka nin wulikajɔ in ko a kɛlenma kɛ ka sababu kɛ min ye a yɛrɛ denkɛ ye ko ale kɔni ye a ka nisɔndiya sɛbɛkɔrɔ yira a bangebaga musoman kɛli la ka se ka fanga sɔrɔ ka wuli ka ɲɛsin a ka baara ma. Bisu na kɛra an bolo kunnawolo ye kɛra an bolo sewa dɔ ye parce que ne yɛrɛ kan ba ye k'an to su in na ka concert kɛ a diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Il y avait quelques jours don dɔw tɛmɛna bon n ka gɛlɛn an tun t'a dɔn ko nin don bɛna kɛ tan mais ma maman ani fa ka baara c'est pas parce que n somɔgɔw don mais temps b'u la depuis très longtemps donc hali n'u wulila ka bɔ sunɔgɔ la u bɛ misiki kɛ u kan ka kɛ cogo min na quoi donc effectivement a kɛra ten a kɛra sewa a kɛra bonya ye ne yɛrɛ jouera avec elle donc u bɛ ne yɛrɛ fɛnɛ la content u bɛ ne la sewa ka u ka misiki dɔ ta papa ye dɔnkili fɔlɔ minnu da Mariamu Bagayogo ale ni Amadu kɔni ye dɔnkilidaw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ni sen Mariamu Bagayogo a kelen ye dɔnkili da wa dɔnkili in ka donna maaw la kosɛbɛ ka sababu kɛ jama bɔra ka taa kɛ nin ɲɔgɔn bɛnba in ale seere wa ka dɔnkili sen ni a bɛ fɔ a ma ko chante ko o kɔni ye maaw kɔni farifoni kosɛbɛ. An bɛ taa ni kunnafoni ye nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ FIBA Afro Basket U16 ni ale bɛ sen na Rwandakaw fɛ ka kɛɲɛ ni san 2025 ye Mali cɛmanninw ka fara musomanninw kan ko olu kɔni ye jɔyɔrɔ gali sɔrɔ ka kɛɲɛ ni tile sabanan wulikajɔw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na ko Mali ale ni Laginɛ jamana olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya sɔrɔ 76 32 Kajatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. Wano ka kɛnɛ sifinaka kunna minnu sisan bɛ toujours san 16 la sanfɛcɛliw la n'o ye Afro Basket U16 Rwanda 2025 ye sa musolakaw ta fanfɛla la sa boko 2 tɛmɛnen ni Mali sebaga ɲɛnama sɔrɔ boko sabanan hukumu kɔnɔ Mali ni Guinée kun kɔdalen no ɲɔgɔn na n'a ye Guinée tɔn yɛrɛ ta k'a la an b'a ye k'a fɔ ko bakuruba in kɔnɔna ale de kɔni kɛra maa ye mun jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ wa ɲɔgɔn sɔrɔ tɛmɛnenw na bɛɛ tun ye sebaya sɔrɔ a kan o la ani Mali ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Mali kun bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la boko 2 kɔfɛ o kɔni kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Guinée bolo ka d'a kan Mali kun bɛ fɛ ka ɲɛda yira maaw la mun b'a yira k'a fɔ k'u nakun ye ka segin n'u ka jonjo ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn Mali musolakaw bɛ wuli ka jɔ kɛ ka gɛlɛyaba ta ka lase Guinée ma fo k'u dɛsɛ u ka basket la o bɛ ɲɛ Mali bɛna carton fila fɔlɔ ta k'a ka ta ye k'a ka jɔyɔrɔ fɔlɔya sinsin kosɛbɛ 42-16
nemurubaji min tɛmɛnen kɔ n'o bɛ tali kɛ 3e carton ka basket ko gun ka sa an bɛna ye k'a fɔ ko Mali de bɛ dɔ fara halisa ka wulikajɔ kan hali n'a y'a dɔn k'a fɔ k'a ka kuru kun ka ca a bɛna panier caman don ka tugu ɲɔgɔn na tuguni an bɛ taa o carton kuncɛ 59-23 ka taa Mali kanu na carton 4nan ni maaw b'a fɔ ma ko carton de la vérité o kɔni bɛ kɛ wagati ye mun b'a sɔrɔ ko Guinée équipe kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ o la Mali de bɛ dɔ fara ka wulikajɔ kan ka taga sebaga ɲɛnɛma sɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na 76-32 Mali sanfɛ cɛlufili la n'o ye Napili Issa Traoré ale bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'o ye MVP ye a bɛ kuru 14 sɔrɔ ka don nin bɔko sɛbɛn min sɔrɔlen filɛ Mali bolo phase de poule kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka Mali kɛ k'a jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ k'a yira fana k'a fɔ k'a ka jonjo ta ko 8 kɔfɛ sa a wulilen n'o k'a jɔ ka ɲɛda yira maaw la mun b'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka segin n'a ka jonjo ye ka fara nin sɛbɛn ka sa kelen yan fan fɛ n'an ko ma individualité Mali kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye ka d'a ka bɔko sɛbɛn bɛɛ kɔnɔna na maa min kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye ɲɔgɔn sɔrɔ la n'o ye MVP ye ani maa min kɛra cɛluyɔrɔ la ŋana ye n'o ye meilleure marqueuse ye o bɛɛ bɔra Mali tɔn kɔnɔna na Mali samata sɛgɛw kan k'u hakili t'u yɛrɛ la an bɛna phase min daminɛ sisan n'o ye quart de finale ka d'a kan u ka laɲini fanba n'o ye ka taga jonjo ta ko 9nan kɛ o baaraw bɛ daminɛ kabi sisan nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya kɛnɛ kan Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ Nigerkaw fɛ yen nɔ kunnafoni gafe min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele kulu ye n'o ɲɛmaa ye Ali Sumana ye ale minɛla fanga tigilamɔgɔw fɛ k'a datugu k'a sababu kɛ k'a ye sɛbɛnni dɔ kɛ a ka kunnafoni gafew la min bɛ nkalon ta k'a da Niger gouvernement ɲɛmaa la ni kunnafoniya ninnu lasera fɛn bɛ tali kɛ Niger kunnafonidisow fɛ u b'a jira k'a fɔ yanni nin cɛ kunnafonidila caman olu minɛna ka datugu i n'a fɔ juin kalo tɛmɛlen radio privé Sahara FM fo ka taa se Agadez Nord olu ma ɲɛmaw olu minɛna fanga tigilamɔgɔw fɛ ka da u ka kunnafoni dicogo kan Congo RDC jamana kɔnɔna la fɛn min ye jamanaden gansan maa 72 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o nin na Toyo ale mara la n'o bɛ Nord Kivu kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ nin waleya ninnu kɛra banbanci wale kɛbaga dɔw fɛ n'o ye ADF ani MTM magaw ye okumu kɔnɔ fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu u ye maramafɛnjugu ta nin ka nin yɔrɔ kofɔlen nin ka maaw bɛɛ bɔnɛ u nin na nin karogɛrɛya wale in kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ Kongo finitigilakaw olu ni Uganda finitigilakaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka dankari kɛ nin banbanciya wale kɛbagaw la n'u yɛrɛ b'u jate État islamique maaw ye Sébastien Lecornu n'ale kun ye finitigilakaw ka minisiri ale taara k'a kɛ Faransi gouvernement ɲɛmaa ye Emmanuel Macron fɛ Sébastien Lecornu a ka wulikajɔ bɛna kɛ mun ye o de ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ ani politigimɔgɔw cɛ minnu bɛ assemblée kɔnɔna la walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na kasabi min bɛ bila jamana ka ɲɛta sabatili la ani fɛnɛ ka bɛnkan sɛbɛnw u ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Faransi ɲɛta ni ko o baaraw sigi sen ka donna nataw la nka ɲan'o cɛ ale ni François Bayrou u kɔni bɛna ale fanga tɛmɛ ɲɔgɔn ma ni k'o boloda mercredi nata Matignon ale kɔnɔna la l'Amérique jamana ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛna ale waleyaw ta min bɛ tali kɛ ka musaka sigi frais de douane Chine jamana ani Inde jamana kan walasa u bɛ se ka dɔ bɔ u ka pétrole santa la Irisi jamana fɛ cogo min na u b'a jira k'a fɔ n'u kɔkɔrɔma donna ni Europe jamana ɲɛmaw ye nin waleya in kɔnɔna la u kɔni bɛna se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na ka dankari kɛ Irisi jamana na ka d'a kan pétrole minnu bɛ san Irisi jamana kɔnɔ o de bɛ ka kɛ musaka ye walasa ka kɛlɛ ni ka ta ka Ukraine ni k'o jamana sɛgɛrɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na ka ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na ka sababu kɛ sɔɔni ani Asan so bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nansarakan kɛnɛ kan an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka jamana lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait.
Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéal pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.